Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bagetaba secteur 3 kono kata se Dakabana batiri lichomuma pour que kasika dususuma fara kiliya ka Lafia ka ta fe ka me Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelai ki kamara ganendo courant ko la jignoro ko la isenfa biribiri ika Hôtel Lafia Maguen Samuru Dakabanaw ani Adlan Dakabanaw kata se ventlo territoire afo Hôtel Lafia inana aw Lafia likama alhamdulillah aw Lafiara ayo senfa biribiri ko Hôtel Lafia Maguen Mali kono Mali koka Europe ibi fa wo fanfe ki fe kana moti ki kamana ganendo ko kurantika de moti ni sera Hôtel Lafia la alhamdulillah bi kurantika kwani hukuma bana ki bi fe kana moti ki ka jama de kacha akadi obeka soro nyon ka yoro kelempeu Hôtel Lafia halno ma ba kele soro obebi se ka jigi Hôtel Lafia kono obi janyon fe ka wili nyon fe Ami fait la formation de que n'a jamais kacha salle formation di Hôtel Lafia kono bimbi ma kema fla ana kun kan fin ayo sin fa jona oka 11 76 01 01 98 Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi fulike kanyesi akasango hiji deumo au muni yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herala kasegi herala dumunun kay berebereli kay nam moko be jien fenfena uba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola kamago berebere ka koto mogo tala mogo temindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jile la dunia silame munu me Mali kono ani munu zigiro benondo jie jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe undamne nakaba op mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono Agence Dunia akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulo ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singadi Agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe auka hijini auka humura keka nya ale de do opana ni aube kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aube uka yoro nyini ufleni hippodrome yerela immeuble station soma yafula kulukoro sira dala opana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hijini umura kechugo nyuma ana musakau alaka noya silame bela jele innal hamda زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanumbaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie a simple
o fana be yen nɔ tever rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko tever rasul a bɛ foroko cɛ ɲin kɔnɔ ni ka sɛbɛn sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarosun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple tever rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o tuma na an bɛɛ k'a min dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye alamisa ye janvier kalo ale tile 2 ye bi ye san 2025 tile 2nan ye bi ye tubabu olu ka jate o sira fɛ maa caman bɛ baara kɛ ni olu ka calendrier ye an yɛrɛ fana bɛ o de kan ni waati na fɔlɔ sɔgɔmada in na jamanakuntigi n'a fɔ jamana fantan naani bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ jamanakuntigi bɛ laseli mun kɛ Asimi ko ko ɲinansan k'an k'an labɛn seko ni dɔnko ko san don wulikajɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen ka bila o hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye cɛjan selen Algérie fana ka minisiri min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kunna ale ye kibaruya di kɛ Diop bɔra ka latilenni kɛ k'a yira Algérie la k'a ka a ɲɛsin a yɛrɛ kungo ma a ka anw n'an ta to ɲɔgɔn na bi na bɛɛ lajɛlen kungo kɛlen don k'i labɔ douane laɲini min kun kɛra u fɛ u sera ka min sɔrɔ ka bila wagane kɔnɔ ɲina o ye miliyari 71 ni buruburu 4 ye an na tila k'an da don la ɲɛda n'o ye bugunatigɛ ye o sɔrɔla AES la ni waati in na logo in a kɔrɔ ye min ye an na ka tila k'o da maaw tulo kan jamanakuntigi ka musaka min bɛ n'a b'o kɛ ka dɛmɛ kɛ o hukumu kɔnɔna na sa maa minnu bɛ susu olu ni lujuratɔw ka tɔnw donbolo kɛra olu ye ji fɛ n'o ye Agibu Junior Agibu Dambele Asimi Dambele
min bɔr'o kɛnɛ kan an na tila ka o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o faamuya. Kɛnzanbugu polisiw y'u boloda maa kan maa min kun ɲininen don Kɛnzanbugu bɛɛ lajɛlen fɛ u ye a minɛ k'a sɔrɔ marifa b'a bolo dɔrɔgu caman baden b'a bolo wa a kɔnɔ nin yan Amara i kunna jara ni nin ma bɛn koyi a k'a ɲɛ tana ye Jakarita de ye a mɛlɛkɛ bɛ Jakarita de la Kɛnzanbugukaw y'o minɛ minisiriw tun bɛ bɔlɔn kɔnɔ 31 su Seko sifinw ka minisiri ka taa fara bolomafɛn minisiri kan ale ni minisiri min bɛ jamana kɔnɔ lakana ko kunna n'o ye an yɛrɛ terikɛ Dawudi ye olu tun bɛ kare kɔnɔ nka yan'o cɛ wula fɛ Madina ale nana Viadigi la yan kogo minnu jɔra sa n'o ye Anazɛri ka baara kɛ kogow ye ale fana tun b'o ko kɛnɛ kan kalata ka t'i tɔgɔ sɛbɛn lisi kan kunungo fɛɛrɛ tigɛra ko ka mɔnɔbɔ kɛ k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ la sa ka taa bila février kalo tile 28 na o kalata tɔgɔ sɛbɛn bɛ se ka kɛ o baara kan ayiwa jamanakuntigi ka bataki kɛra laseli kɛra maaw dɔw ye kumaw fɛn fɔ ko bon a kuma an n'a lajɛ sa Amara sɔgɔma in na ni an ka kuma la kumaba ye sɔɔni sisan an bɛna na don minnu kɔnɔna na. Bɛɛ lajɛlen folen don bɛɛ lajɛlen tanunen don ka saamɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ jani dɛmɛ su ani tile donibatalaw baarakɛlaw wotoropuselaw katakataninbolilaw sotarama takisitigiw parantiw bɛɛ lajɛlen maa bɛ yen i bɛ yan o i bɛ kɔ kan o n'i bɛ an dɛmɛ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma ko aw saamɛ ko Ala ka san wɛrɛ yira an na kunungo an ye kɛnɛ sigi Amara bi kado cɛsiri ani wulikajɔ an ka maliden dɔ bɛ Italikaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Garalo a bɛ to ka kumanin dɔ fɔ ne bolo bi san daminɛ in na sifinakaw kan ka baara kɛ ni o de ye e bɔra ka nin min kɛ sisan a ye mun ɲɛ Mali ye cɛ bɛ kuma in fɔ nka mɔgɔw b'a miiri yɛlɛko kuma ye yɛlɛko tɛ Amara n'i ye diɲɛ yɛrɛ ta bi jamana minnu bɛ yen diɲɛ fan minnu bɛ yen ni siniɲɛsigi bɛ olu ye ni sɔrɔ bɛ olu ye ni se bɛ olu ye kɛmɛ saradala olu ka sifinw bɛɛ lajɛlen minnu ma san 50 sɔrɔ olu bɛ kɛmɛ saradala 60 la bi anw Mali anw b'o jamana fɛ n'i ye anw ka ko sigi k'i miiri anw yɛrɛ ye mun kɛ jamana in ye dɛ dugu ma jɛ bɛɛ lajɛlen bɛ girin fɛn mun kan Bamakɔ a n'a fan dɔw la ani maliyɛn dɔw o ye ka na bɔlɔlɔ kan bɔlɔlɔ a ye furusa caya bɔlɔlɔ a ye adamadenya dɔgɔya bɔlɔlɔ a ye ɲɔgɔn kibaruya ɲini dɔgɔya bɔlɔlɔ a ye hinɛ dɔgɔya a ye makari dɔgɔya sabula an kɛlen don k'a minɛ k'a kɛ min ye an m'a faamu hali bi Amara maa kana ban fiyewu i bɔyɔrɔ la maa kana ban fiyewu i bɔkolo la maa kana ban fiyewu i ye min ye la Amerikɛnw ka jamanakuntigi dɔ bɛ yen tɔgɔ ye ko Abraham Lincoln a ye fanga ta don min maa caman ɲugun'a la ko sabula k'a fa ye garange de ye ko golodogila don a bɛ maaw ka samara dilan don min na a bɛ taa fanga ta kɛnɛ kan États-Unis yan'a ka fanga ta ka kale ka siyɛn kɛ dɔ wulila k'i jɔ ko Lincoln ko kana ɲinɛ dɛ k'e fa ye garange de ye a bɛ golo de dogi ka samaraw dilan ka di maaw ma a ko ale bɛ waso n'a fa ye a bɛ waso n'a fa ka baara ye a fa ye baara min kɛ
a ɲɛna wa a ma ɲɛ de walima n'a sɔrɔ cɛ min wulila ka kuma sisan a ka kuma kun ye mun ye n'o y'a sɔrɔ a fa delila ka degun dɔ s'a ma ko sabula fa ye olu yɛrɛ dege samara dilan na golo la koyi ko n'o y'a sɔrɔ degun dɔ bɛ yen a k'o fɔ ale b'o tilen k'o dilan ka d'a ma wa ni samara b'a bolo a kana n'a ye ale bɛ waso n'a fa ye garangeya in na a bɛ waso n'a ye golodogi in na a bɛ waso n'a ye a ka baara in na sabula a y'olu dege o la k'olu kalan o la k'u lamɔ o la k'u kɛ maa ye o sira kan k'o t'ale bali k'a fɔ ko ale t'a ka jamanakuntigiya baara kɛ u ka fangatayɔrɔ la maaw kɛra Sewu Amara u ko nin ma fili a yɛrɛ ma han a ma ɲinɛ a yɛrɛ kɔ anw caman bɛ yen bi ala an t'a fɛ an bɔ dugu dɔw ka dɔn yan dun ti maa ka dugu ye dɛ bɛnkungo don doni bila n kan cun walima a ye na ni natɔ ye a caman ye o ye n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ ka mun de ɲɛ jamana in ye dɛ dugu ma jɛ moto b'e bolo telefɔni sababu ye 4 b'i bolo i ɲamamuso i bɛ se k'olu nisɔndiya nka ni dugu jɛra ka taa se su koli ma e yɛrɛ k'i sigi k'i yɛrɛ lajɛ dɛ ne ye mun ɲɛ n yɛrɛ ye bi fɔlɔ dɛ an ka faso to yen i ye mun ɲɛ i yɛrɛ ye i ye mun ɲɛ i ka kabila ye i ye mun ɲɛ aw ka du ye i ye mun ɲɛ jamana ye Amara dɔ ka fɔ ɲa ye dɔ ka fɔ ɲa cɛlakaw ye an bɛ jamana de kɔnɔ marabaaw b'a la furancɛla fanga o donnatɛmɛ fanga o fanga talen kalatala o fanga talen marafala o i y'a sɔrɔ i taara minɛ ka bɔ i ka foro la ka na o u y'i lakunu ka buru di da kɔnɔ o i ye fanga ye i nakun ye min ye o ye ka jamanadenw ka hakɛw dafa bi mun bɛ maliyɛnw da Amara ko ka baara ɲini ka di denmisɛnw ma diɲɛ mago bɛ fɛn o fɛn na bi n'o bɛ taa kɛ ka bayɛlɛmali kɛ diɲɛ kɔ kan o minɛnw b'anw bolo yan ala y'an sɔn ji la k'an sɔn tile la k'an sɔn dugukolo la k'an sɔn fɛn bɛɛ lajɛlen na ala tɛna jigin ka baara kɛ koyi ɲɛmaaw fɛɛrɛ mun b'aw bolo a y'u bila sen kan aw ka baara ɲɛ yira maaw la aw ka baara sira yira maaw la aw ka tilennenya sira yira maaw la aw ka bɔ fɛn dɔw la mun ma aw yɛrɛ tanga don dɔ joona sigi ma ɲɛmaaw an b'a ɲini aw fɛ maliyɛnw ka kɔnɔgan filanan ba ye min ye bi minnu bɛ Mali kɔnɔ yan o ye kuranko ye tile 2 in na an ɲɛ b'a ɲɛdani na a ka ɲi kosɛbɛ a ka sinsin dɔ ka fara a kan bɛn mana kɛ min kan baara ka kɛ n'o ye a kana kɛ a bɛ taa bɛn mɔgɔw ɲɛna n'a lawaleyali sera a bɛ taa dɔ bɔ a fanga la a b'a dɔgɔya a b'a kɛ cogo dɔ ye aw ni mɔgɔw bɛnna min kan a ye taa n'a ye o sira fɛ Amara kuran mana na basigi ne b'a fɔ jamanakuntigi ɲɛna n'o y'a sɔrɔ bi 100 sarada la 60 de b'a kɔ a bɛna ka 90 n'a nɔ na cɛ bɔra ya kunu bara a ko ni fɛn t'i bolo ka di maaw ma ni tɛ ka fɛn kɛ maaw ye u bɛ dusu bɛ kasi kɔrɔ de parce que e t'u balo u bɛ baara min kɛ k'u yɛrɛ balo o bɛ sɔrɔ ni fɛn min ye olu sigi sen kan o ye kuran ye Amara maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ko cogo di sɛbɛn e ni ne filɛ yan n'a ka d'an ye an bɛ bɔ yan bi an bɛ taa fo Kidal an b'an to Kidal an b'an gosi fo Kayi an bɛ Segu kɛ ka Moti kɛ ka Tumutu kɛ ka Tawudeni kɛ ka Menaka kɛ ka n'an yɛrɛ sɔrɔ fo Kucala ka taa Sikaso ni Buguniw ni Sanw bɛɛ lajɛlen ni Naraw ni a tɔgɔ ye di dugu fɛn fɛn ka d'an ye an b'a bɛɛ kɛ yan maa t'an ɲininka maa tɛ ten cɛ an kun na u mana aw ye yɔrɔ min na aw ninnu y'an ka kunnafonidilaw ye aw bɛ tɛmɛ nka Amara maliyɛn min bɛ kɔ kan maa tununen jɔlen yelen o de ye ni papiye t'i bolo kɔ kan ye ɲɛmaaw ka papiye ko sigi sen kelen kan ɲinan sa in na u k'u jija maaw k'u ta n'u bila dɔn sɛbɛnw u ka kɛ sɔrɔ yɔrɔ ye i n'a fɔ sɛbɛnw yɛrɛ diyɔrɔ ɲɛmaaw bɛ min fɔ sete dɛgi n bɛ segin a kan n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲinɛ Amara dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen tɛ sara ye n'i taara n'i y'a di o jari yɛrɛ ye ni maa min k'i k'a di an wele i k'a tɔgɔ fɔ i k'a ka jala fɔ an ɲɛna an k'a fɔ ɲɛmaaw ye n'o tɛ dɔrɔmɛ tɛ sara foyi la Korofinnakaw fɛ yen maliyɛn caman ye n wele k'u ye sarali kɛ n ko i ka preuve bɛ min i ka daluya bɛ min i ni jɔnni y'a kɛ i y'a di jɔnni ma wa n ye n dɔgɔnin de wele o de taara o ko k'u ka n ko u y'a di jɔnni ma
an b'o de nɔfɛ bi o n'o tɛ yen dɔrɔmɛ tɛ sara biométrie Mali kɔnɔ yan 1000 a bɛ sara a tɛ di maa bolo ma n'i b'a fɛ a ka teliya 2000 ani 200 a nɔgɔnin fɛ han tile 2 bɛ fɛ k'a sɔrɔ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan 1000 ani 600 sɛbɛnw bɛ ka bɔ baaraw bɛ ka kɛ fɛnw bɛ ka sigi sen kan Amara an ka jeunesse ka wuli k'i jɔ jeunes k'a dɔn k'a fɔ bi olu de ta ye jamana ye Asimi y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko n'ale ka fanga ma ɲɛ ko jeunes ka fanga ma ɲɛ Asimi bɛ ka bɔ jeunesse la sa koyi maa min bɛ ka 50 gɛn o ti mɔbani ye tugun dɛ ɔhɔ jeunes a ye cɛsiri maa wulila k'i jɔ ka fɛn dɔ kɛ cɛ m'a f'i ɲɛna kunu ko dɔw bɛ yen k'u mago bɛ 13 de la k'u ka se ka kɛ miliyɔn ye ko mɛ ko u yɛrɛ bɛ bɔli ni doni min kɛ k'u tɛ se k'o sɔrɔ fiyewu n'u y'o ɲinini da o ni kan k'u tɛ dumuni kɛ nka o bɛɛ la tuguni a ye mun sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna Amara ko fɛn fɛn mana na ka na ko ka na di jamanadenw ma ko mɔgɔw de sigilen don o kunna k'o kɛ projet olu b'o dun foyi tɛ se ko fɛn o fɛn bɛ sigi ko fantanw ta don ko faamaw b'a yɛlɛma k'a k'u ta ye ayiwa ɲɛmaw a t'a lajɛ sa minnu ye fantanw da ye a k'olu t'u bolo aw yɛrɛ k'aw ka sɔrɔw lajɛ aw ka dɔ b'o la hali bi yaasa maliyɛnw u ka laɲiniba ye mun ye u bɛ se ka dɔ sɔrɔ a la cogo min Amara kana dibisogo ye giraji sanfɛ k'a ka nɔgɔ dɛ kolokuru kana ye wulu da k'a ka magan ɲɛmaw bɛ dɔ la u bɛ fo u bɛ k'u se kɛ nka a ka d'an ye de dɔ de ka fara a kan a bɛ komi syndicat ni baarakɛyɔrɔ salon syndicat ye ɲinini min kɛ n'o sabatira ye ɲinan a bɛ na ni kura de ye fasojɔ bɛ ten de wa Amara maa si kana bila i kunna ko e nana k'e bɛna Mali ko bɛɛ ɲɛnabɔ ka taa i tɛ se Ala m'o di maa ma dɛ i b'i ta kɛ k'i ka birikinin yɛlɛ i bɛ taa n'i ma taa maaw ta la i bɛ taa Ala ta la nka i bɛ yen waati min i jija i ka nɔ to Amara fɛɛrɛ camanw sigilen don sen kan n'Ala sera k'u timɛ laɲini caman bɛ sabati sɔɔni sisan an bɛna na don jamanakuntigi ka discours kɔnɔ k'a bamanankan fɔ maaw ye kuma minnu b'a kɔnɔ maaw k'a lamɛn keba ninnu fununen don ko élection ko kuma ma fɔ an bɛ mun élection ko kuma fɔ discours kɔnɔ tuguni depuis tanganani sigira a bɛ mun baara la ni élection labɛn tɛ ou bien aw bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ an ci bɛ bila ko élection wa a ka discours depuis tanganani nana a bɛ mun baara la n'o tɛ révision de liste parti politique Ibrahim Naya mun b'a kɔnɔ a bɛɛ tɛ élection ko kuma di aw bɛ fɛ an ka mun kɛ k'an ka discours fana non a ye sabali sa a ye sabali baara mun bɛ sen na jamana in kɔnɔ élection bɔgɔ ka dɔgɔ a kɛrɛfɛ a ma fɔ maa si ɲɛna ko élection tɛ kɛ a labɛnw bɛ sen na a fɛɛrɛw sigilen don hali kunun président ye papier wɛrɛ ta tuguni ko élection kunun dɔrɔn a ye papier ta a ye révision de liste ka a kɔtɔrɔma bɔ yaasa jama caman kana liste kan discours ye discours do ne yɛrɛ filɛ ne yɛrɛ ka biométrie ma fɔ discours kɔnɔ anw ka passeport ko ma fɔ discours kɔnɔ est ce que o fɔra maliyɛn minnu bɛ kɔ ka tɔɔrɔ min bɛ ka d'anw kan est ce que o fɔra discours kɔnɔ o n'aw ka élection jumɛn de ka gɛlɛn élection de b'aw da kɔnɔ don o don a don bɛna k'aw ɲɛna yan o a tɛ fɔ a kɔ koyi a bɛ k'an ɲɛna yan ayi élection bɛ kɛ o kɔni siga ka bɔ bɛɛ la et puis fɛn kelen fana bɛ yen faut que mɔgɔw k'o faamuya tant que an kɔni ko k'an bɛ démocratie de la a ye parti politique a y'u to yen olu de bɛ fanga ɲini olu de bɛ fanga ta o de b'an ka sariya sun kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ politique baara la u y'a kɛ ka ɲɛ o u y'a kɛ ka tiɲɛ o a b'u ni jamanadenw de ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ k'i ɲɛ tana ye maaw ye ko minnu b'a fɔ démocratie o fana ti bɛn dɛ Mali yɛrɛ bɛ démocratie de la hali Asimi ka kunun ko discours kɔnɔ politique kuma de b'a kɔnɔ a bɛ politique jɔyɔrɔ la Sadio bɛ politique jɔyɔrɔ la Modibo Kone bɛ politique jɔyɔrɔ la Wage bɛ politique jɔyɔrɔ la Jaw bɛ politique jɔyɔrɔ de la Kiba bɛ politique baara de la fɛɛrɛ mun b'u bolo n'o bɛ ka se ka ɲɛ bi Maliyɛnw bɛ ka nisɔndiya politique de don
donc politique mɔgɔw u fana bɛ se ka sina de sisan ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri ka baara kɛ don nataw la min bɛ mɔgɔw sɔn u fana ye n'o tɛ an tɛ taa kɔ dɛ n bɛ n kɔrɔkɛ fo yan Umaru Mariko a ko ka di o a ko man di o a y'a se kɛ jamana in ye a y'a kɛ jamana in ye bɛɛ lajɛlen n'i ka ko faamuya cogo do ka bɛn ni jamana taabolo waati dɔw ye fili dabo ko Modibo Keyita ma i y'anw minɛ anw bɛna taa kaso la nka an kɔni b'a f'i ye i tɛ san 10 tɛmɛ dɛ wa e kɔfɛ présidents de bɛ na ka na fo ka na se yɔrɔ dɔ la mɔgɔw hakili bɛ sigi u bɛ danaya ta k'a da dɔw kan olu bɛ sira ɲuman don jamana in kɔnɔ ni maa min bɛ Mali tariku dɔn e k'a lamɛn a bɛ yen fili dabo minɛlen ka taa n'a ye Tawudeni a ye nin fɔ Modibo Keyita ɲɛna an ka sabali baara minnu bɛ yen n'u kan ka kɛ ka ɲɛ san daminɛ in na an k'an jija mais ne kɔni ka wele n denw n dɔgɔninw hali n filanw a wuli k'aw jɔ koyi jamana in ye anw de ta ye maa si tɛna se ka fosi kɛ ni min ma diya anw ye minnu bɛ politiki mɔgɔw nɔfɛ yala la a y'a yira sa k'a fɔ ko dɔ kɛra ten olu ye dɔ kɛ ɲɛmɔgɔya la aw yɛrɛ k'a ɲini aw yɛrɛ ka kɛ kokuntigi ye ten sa Musa ni ta ye kɔmɔ ye kɔmɔ bɔ Musa ni bɛ boli o kɔmɔtigiya bɔra min a ye wuli k'aw jɔ k'aw cɛsiri k'aw jija basa kɛrɛfɛ mɔgɔ t'a dɔn ko sogo don dɛ n'o tɛ minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ olu b'a da n'a kan sɔgɔmada in na nin y'aw ka kado ye san daminɛ kado Amara bolomafara tɛ dɛ kado don bolomafara ye IES président de ta ye nin ye kado ye yanni an ka don kuma kun tɔ kɔnɔ an bɛ taa ni Samba Dawuda Kulubali ale ka samɛ bɛ yen n'i bɔra tapi la an bɛ taa n'ale ye ka sɔrɔ ka na don kuma kɔnɔ. Bonjour, moi je m'appelle Samba Dawuda Kulubali, je travaille à la Caisse malienne de sécurité sociale CMSS, Caisse de retraite du Mali. Au seuil du nouvel an, je souhaite à toutes et à tous, sans exclusive, une bonne et heureuse année 2025. Que la nouvelle année qui vient de commencer soit jalonnée de paix, de prospérité, de succès, de réussite, de longévité, de santé, d'affection, non seulement dans notre Maliba, mais également aussi dans nos familles respectives. Je prie Dieu pour que le Mali puisse recouvrer toute son intégrité territoriale. Je prie également pour le repos de l'âme de nos âmes disparues et je présente également à Djamé TV, à l'ensemble du personnel ainsi qu'à son directeur, mes vœux de bonne et heureuse année 2025. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ an filɛbaaw n'an lamɛnbaaw ɲɛna minnu bɛ k'u ka vee bila ka na an tɛ tubabukan paase tuguni dɛ n'i y'a bila ka na Mali kan o kan na an b'o paase nka n'i y'a bila ka na tubabukan na an t'o paase dɛ vee kɔni i y'a bila ka na filakan na bɔbɔkan miyankakan fɛn o fɛn an b'a paase nka min ye tubabukan ye Samba e ta in dɛmɛlen kɔfɛ n kun b'a lamɛn de a porokotora an bolo jamanakuntigi 31 su a ye laseli kɛ laseli min a ka kuma kɔnɔna na ko k'a bɛ maliyɛnw cɛw n'a musow fo fasodenw k'a bɛ olu fana fo dunan minnu bɛ an fɛ yan k'a b'u fo k'a bɛ tanu bila Ala ye Jabaru masa min ye bi kɛnɛ in yira an na ko san labanw olu ye kiimɛli waatiw ye ko wa ko nin waati in na a bɛ dugawu kɛ sa Mali jamana sankɔrɔta taaɲɛ yiriwa Ala ka o sinsin an ka jamana ye
ka taa ka abla a ka se ka taa ɲɛfɛ cogo min na a ko ko a nisɔndiyalenba a bɛna a ka kunnafoni lase jamanadenw ma n'o ye sanyɛlɛma kunnafoni ye ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ taabolo ye sabula sanyɛlɛma o sanyɛlɛma ɲɛmaw bɛ nin kunnafoni ninnu di n'o ye laseliw ye ka kimɛliw kɛ a ko ko a ka kuma kɔnɔna na ko min ye laada tile in ye ko ɲinan ta bɛ ka kɛ waleya min kɔnɔna na hukumu min kɔnɔna na k'o ye hɔlɛya gɛlɛnba ye ko nka ko min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen no sen kan yaasa Mali bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ malidenw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o baaraw olu bɛ na kɛ ko ale yɛrɛ danganiyalen no k'a fɔ bi ko wulikajɔ tɔba caman bɛ an ka jamana ɲɛ yaasa a ka se ka taa ko nin waati in na a bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen ni sanji ko degun sera olu ma san 2024 kɔnɔna na a ko fana ko min ye fasoden ɲumanya ye faso yɛrɛ ka se ka taa ɲɛ a n'a ka se ka baaraw kɛ yaasa baaraba minnu bɛ yen n'olu bolodalen don yaasa Mali fɛɛrɛba minnu b'a bolo olu bɛ se ka da sen kelen kan cogo min na ko Mali jamanadenw ko min ye san ye n'i ye a jateminɛ san min bannen filɛ nin an ka jamana kɔnɔ k'i bɛ se ka waso n'an ka jamana ye i waso n'an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ye ko sabula degun n'a ta bɛɛ an sera k'an wuli k'an jɔ k'an bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye k'an ɲɛsin a ma a ko ko san 2024 k'a kɛra san ye gɛlɛyaw yera a kɔnɔ diɲɛ fantan 4 gɛlɛya minnu dɔw n'olu kɔlɔlɔw sera anw ma yan an ka sigi la an ka jamanaw kɔnɔna na ko tiɲɛ don min ye diɲɛ fan caman fɛ bi nin waati in na min ye kow bɛ ka gɛlɛya nka a bɛ k'a to anw ka sinsin ka danganiya an yɛrɛ ka wulikajɔ n'an ka cɛsiri ka ɲɛsin o gɛlɛyabaw bɛɛ lajɛlen ma hukumu kɔnɔna na sa ko a bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma minnu ye cɛsiri kɛ furancɛla fanga ale kɛrɛfɛ yaasa laɲiniba minnu kɛlen don jamana kɔnɔ bi olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min yɛlɛmaliko ta nasiraw la ko bolodili ɲɔgɔn ma ka se k'an kɛ kelen ye k'an ɲɛsin an ka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya yɛrɛ ɲinini ma ko baara minnu bɛ sen na maliyɛn fɛn bɛɛ la fan 14 bɛɛ la cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ko maa ma sɛgɛn maa ninakili ma ferege bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛlen don ka bɛn Mali ale ka ɲɛtaa ma a ko ko olu ye politiki fɛɛrɛ minnu ta yaasa ka se ka jamanadenw bila u ka hakɛ kɔnɔna na ko sinsinnen don fɛnba min kan o ye malidenw ka taaɲɛ ye an yɛrɛ bɛ waso ni fɛn min ye bi n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye a ko ko san 2024 kɔnɔna na olu sera ka wulikajɔ belebelebaw kɛ Mali fan caman fɛ an ka marabolo kɛrɛnkɛrɛnnena Kidalikaw fɛ yen min y'a to an sera ka taa tugu Banbanci wale n'u ka walekɛbaw la Tɛnzawatɛnikaw fɛ yen ko wa fana ko min ye an n'an lamini jamanaw ye ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ k'an dɛmɛ bi na n'olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na o y'a to fɛɛrɛbaw sera ka sigi sen kan san 2024 kɔnɔna na ka se ka baara kɛ a ko ko san 2025 o min kun bɔlen filɛ nin ye o kan ka kɛ an ye kimɛli minnu kɛ nin ye an ye wasa minnu sɔrɔ k'an sinsin olu kan yaasa an min y'an ka wolomasiri tabaw ye dɔ bɛ fara u ka se wulikajɔ ani cɛsiri kan ka kɛ ni IES o ka laɲiniw ye sabula an yɛrɛ bɛ IES ale camancɛ la ko yaasa o ka se ka nɔgɔya jamanakuntigi ko halisa k'an ka se k'an timinadiya ka bali ka wuliw kɛ ka kow kunbɛn ka kɔn ka kow kunbɛn yaasa an ka wolomasiri tabaw olu sera ka baara minnu kɛ u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ko n'an sinsinna o kan ko wolomasiri tabaw mana na fanga sɔrɔ o de bɛna na to sa min ye an ka marabolow kɔnɔna na faso ka cakɛdaw maaw mago bɛ fɛn minnu na olu bɛ se ka sigi ka taa joona yiriwali kuntalajan kɔnɔna na an ka jamana bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a ko nin waati kelen in na a bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma sɔrɔdasiw ale ni duguden minnu bɛ yen n'olu binna nin kɛlɛ ninnu kɔnɔna na ko sabula a ko a ma nɔgɔ wolomasiri tabaw a b'olu wele cɛsiri ni timinandiya la halisa ka se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa degunba minnu kɛra dɔ bɛ se ka bɔ olu la cogo min k'a b'u fo jamanadenw tɔgɔ la a b'u fo jamana tɔgɔ la cɛsiri ni timinandiya u ka se ka dɔ fara o kan hali bi sɔrɔdasi minnu binna k'a b'i suli olu ye ka dugawu don kɛ ala ka u dayɔrɔ sumaya minnu joginnen don k'ala k'u ka banaw k'ala k'a ban pewu a ko ko jamanadenw ko yaasa min ye mara ka se ka kɛ ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen sago ye min ye dungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli faso nafolo dunni kɛlɛli ko o hukumu kɔnɔna na min ye o kile ye ale ni verificateurs k'olu nana sɛbɛn dɔw d'ale ma n'o bɛ sɛbɛn bɛ tali kɛ san 2023 dungo juguya na yuruguyurugu kimɛli ko kumaw la ko nin ye kɛnɛ ye a k'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni wuli ka jɔ n'o baaraw k'o bɛna na kɛ yaasa bɛɛ lajɛlen ka damakɛnya kiiri ta nasira la k'o de la ɲinan san min banna o kɔnɔna na juillet kalo tɛmɛnen
ko olu ye kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min bɛ bɛn dungo juguya ni yuruguyurugu nafolo darakili jamana kɔnɔna na ko nin waati in na diɲɛ ka gɛlɛ diɲɛ kow ka gɛlɛ yaasa i ka sɔrɔ ka se ka don a donda fɛ mun bɛ aw bolo f'a k'olu tɔpɔtɔ o de la bi musakako gɛlɛya min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a fɔra ko maaw bɛ to yen olu kana bolofilala don sigi o kan k'o tɛ se ka bɛn Asimi ko a ka kuma kɔnɔna na ko min ye sɔrɔ yɛrɛ ye jagokɛlaw ka taa se maa minnu bɛ n'olu ye magobatigiw ye olu bɛ minnu ladon sɔrɔ ko ta nasira fɛ ale ni kɛnyɛrɛye tigilamaw yaasa olu ka se ka baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔ k'o de la sa u kɔni wuli ka jɔ kɛ jamana yɛrɛ min ye balow ye ani minɛnw ye olu suguya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don cogo min na k'u ye olu fana kɔkɔrɔma don o kɔkɔrɔma donni hukumu kɔnɔna na ko kɛnyɛrɛye tigilamaw olu kɔni kun ka kɔnɔna juru minnu bɛ jamana la sefa wari miliyari 200 sarala o la ko min ye 646 ye 346 ye miliyari la k'o fana bɛna fara o kan yaasa hali bi jamana kɔnɔna na basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min jagokɛlaw ni sɔrɔkɛlaw ni kɛnyɛrɛye tigiw olu bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min ko gouvernement a bɛna i sinsin o de kan min ye kɔnɔna juru o dɔgɔyali ye yaasa ka se ka basigi ni lafiya ani an ka sɔrɔ la kununi k'o don senna hali bi a ko k'o hukumu kelen kɔnɔna na a y'a ɲini gouvernement fɛ fana a ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan yaasa min ye an ka hakɛw ye olu bɛ se ka dafa cogo min ye telefɔni ko ta nasira fɛ sa ko nin waati in na k'an kɛra niyɔrɔbatigi ye Sotelma ale kɔnɔna na BNDA fana k'o fana b'o cogoya kelen na jamanakuntigi ka kuma kɔnɔna na a ko yaasa min ye politiki fɛɛrɛw ka se ka falen yaasa ka se ka kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ an ka sanuko ta nasira la k'u ye fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu y'a to bi ni Mali ka hakɛw bɛ ka yɛlɛ ko min ye Ngulamina ale lithium bɔyɔrɔ min sigilen filɛ sen kan o bɛ tali kɛ o waleya in kɔnɔna na ka kɛ ni sanu bɔli ale ni dugujukɔrɔ nafaw bɔli nafaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na k'o de la Ngulamina lithium bɔyɔrɔ in ko diɲɛ lithium bɔyɔrɔ belebelebaw ko a bɛ o la yaasa sa ka se ka jamanadenw ka hakɛw bɛɛ lajɛlen dafa a ko k'u ye sɛgɛsɛgɛli de sigi sen kan sɛgɛsɛgɛli min y'a to dugujukɔrɔ nafaw bɔli sɛbɛn min b'an fɛ yan n'o ye convention ye k'o yɛlɛma o yɛlɛmali min kɛra sa maa tun bɛ kɔrɔlen hɔrɔn na fɔra sa k'olu k'u bɛrɛbɛn nin waati in na min ye kɔdi min sigira sen kan n'o ye 2023 kɔdi ye k'o de b'a to jamana yɛrɛ bɛna miliyari 1000 ani kunkanfɛn sɔrɔ ka fara a ka nafolow kan min tun bɛ tɛmɛnen fɔlɔ min bɛ se ka na taa yɛrɛ sɔrɔ fo sefa wari miliyari 585 la musaka la min bɛna sɔrɔ dugujukɔrɔ nafaw la a ko gouvernement a bɛna wuli ka jɔ kɛ ka se ka dɔ fara o kan sabula lakɔlɔsiliw kan ka kɛ yaasa an ka sɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na ka kɛ k'an ka yiriwali kɛ k'o la sa ko gouvernement ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ min yɛrɛ bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka se k'an ka sɔrɔ bɔ ka se k'an ka sɔrɔ tɔnɔbɔ k'an ka sɔrɔ kɛ ka baara kɛ ka yiriwaliw kɛ k'a daminɛ nin waati na sa ka taa se san 2063 ma k'o yɛrɛ ko kurunbo karili o kɛra ka ban a ko fasodenw tɔgɔ la ko min ye bɛn ni kelenya kuma ye o fana sigira an ka jamana kɔnɔ o sigira hukumu min kɔnɔna na k'o ye Mali kura o sigili hukumu kɔnɔna ye Mali min ni bɛɛ lajɛlen bɛ sugo n'a ye ka kɛ ni an yɛrɛ ka taabolo n'an ka tabiyaw n'an ka kow kɛcogow ye k'o sigili sen kan o b'a to sa yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ bɛ sɔrɔ ko min ye Mali kura ye fɛnɛ ko foro don baarakɛyɔrɔ don ca don bɛɛ lajɛlen kan ka se k'i yɛrɛ ye min na nka a bɛ kɛ ni fɛɛrɛ taacogo ɲuman yaasa min ye an diinɛ n'an ŋaniya an ka danaya bɛ Mali la o ka se ka kɛ kelen ye wulikajɔ ni cɛsiri maliden kura o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min bɛ kɛ faso jɔla ye min b'a dɔn k'a fɔ ko a min minen don kosɛbɛ Mali ale kanu na ko o danaya min bɛ ale la o de la sa avril kalo tɛmɛnen san 2024 u ye fɛɛrɛ sigi sen kan an ka taabolow n'an ka maaya kɛcogo k'olu don bɛrɛ la yaasa kalan ka se ka kɛ n'o ye ko min bɛna to ni kura bɛna fiyɛ an ka jamana na ani an ka jamanadenw na jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ani diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'o ye ale yɛrɛ ka danayaba ye o danaya ni hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni o wulikajɔ minnu bɛ ka sigi sen kan ani fɛɛrɛ min bɛ sigi sen kan k'o de la sa ale yɛrɛ y'a ta diinɛ n'a ŋaniya la ko min ye Mali kura ye sifinw olu ka wuli k'u jɔ u ka se ka an ka laadaw n'an ka tabiyaw n'an ka taabolow bɛɛ lajɛlen don an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko hukumu kelen de kɔnɔna na an ka seko ni dɔnko kan ka lawaleya an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na o de la sa san 2025 ale ko k'o ye seko ni dɔnko san ye Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'o bɛna n'a to ni kura bɛ fiyɛ an ka seko ni dɔnko la an ka tabiyaw an ka taabolo an ka maaya kɛcogo an ka cɛfɔ ni kanbɛnw min ye an ka dɔnniyaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ ni an ka maaw ka sekow ye i kɛra ŋara ye o i kɛra dɔnkɛla ye o
ikara nyigi yengengela yo o bela jele na nga kokoro mara yoro kulu bela jele ndo berela ni sai ale konnana akoko la sakabe malien bela jele wele anga sega anga tabulu anga tabiyo ananga seko ni dongo ko ke ambarake la nyi samba fla adi mugan duru kono akoko ale koni dusuka shilembare do akono gwane no kosebe ka keni kurango gele nyi mi meni no anga jamana kono ko nga ko ferani dabalu sigira senga ya same kuran soro tugo korominge doga sega fara kurango ka ko yasa jamana kono na sabara bu sega sigi senga tugo na mi kurango ye adegu meba ko de la alere buluma yele make ka ira saka ko ga central do sigi senga sanangoro ba ka ofi safu chaga dugu ko de bina na to sa mi ye gouvernement re ka la yini ye obisega nafa obisega nafa nya to mi ko ga keno be ko ni wati laba ina aya yini gouvernement fe u ka fere ni dabali soro mi mesega kurango gele nyire duga ka boanga jamana kono pew ya sa fere mbeke fere kuntala janyi kuranga sega soro mawga segu ka barake lafia ga sega do ko wuli ka jono baro be sena gouvernement bulu lala do na tawla mauna o lafia ye u ka ko konnana jamana kuntigi ko aka kumana ko politiki fere munumbe ulubulu soro ko serem bulubulu minye wuli ka jo fefe beke anga jamana ni jamana wala tesranya na bara ufanana ko fana joro babe jamana in konnana ko de kama sabbi malionga dame malionga horonya faso den kanu ko tsega bla ko fe mashi tuguni hukumu konnana sako ani jamana o jera ka sega minye ISC alesigi Burkina Faso Niger ko kra ko bade bi enfant fe bolo fe jere konnana ko ka keni jere tabulu ni jere mara tugo fere munu sigleno sengai ko ni yaye bi ka foko alere ni so jaleno ka ba ka donga foko mi ISC siglini sisanche ka sira ka bara ba flake jamana o chesra yana ba bara la ko asra ko ke mi wulu masri tabaw fana na fana ko fana be ni so jabadi mama ko sabula ni wati na bela jile nyebe sura suga wuli ka jola Mali Burkina Niger useleno ka beminge ka sega nywan famu ka sega bara o sigi senga ko wa fana ko minye ali o karefe ISC fana konnana douane la ka fere ko ulu bela jele kabaru ka ke kelinyi ya sa jamana sabayin soro bela jele musaka sisi to mi anga jamana ga yerema hornya ere obsega duma to mina akoko wati mina na mi kata sangurala ko transition fana ale fana be kata nyeda kurala ko nyeda kurala konnana sa ya saka sega ninkura fie transition na ku ye premier ministre kura ku yo sigi o sigira sa ya sa yelema babu be jamana kono Malion nga sega faranywanga faranga ya sega transition ere akalla ni bilibile do ko la sabati akoko ni wati dana ya anga sega odanga malika mali minte bi maliye mali mino ye maliye bela jilenga malido mali mini bela jilenga nga yire ya kono ko sangura here ko ala ka di ambela jilema an ka folo nywanga ka ambulo ni nyogoma mali kurakula kala ko ke mali ko ala ka mali kisi ala ka mali tanga ala ka mali tanya alibi Bora jamana kuntigi ka bataki la Algérie ka jamana ani jamana wara chesra nyina bo ministry aleye la selike irisu ka television so de la be foma ko RT la seli sinfe akoko maliko kumbaria la kale afo bela jele nyana ka foko surasi faram vleni senani ye ko ti baye ko maliko babla peu ko wafana ko minye maliye ko ka fo mo ko terroriste ko ka soro ko groupe munundo ko faso dondo ko kala no ko bank jamana lade ko nga ko minye o groupe nunu ko marafa bu fana bolo kulu de accord d'Alger signé ko baraka nga keno accord d'Alger de ye ko ale bolo bi surasi kala mi fle sinani ye no ye ka bamanchuwale njuga wale ke ba fa ko te solution ye ko wa fana ko wati bena ko bena segi ko ka kuma ni jekulu nunu fe ko onubu bolo du nyama ko ka barake ko wa ko Algérie ale ka jorabi yo la sabula ale ka nga chefoni kambeke Mali ale ni bamanchi jekulu ale ni jekulu ni nyanche ayini kuma de famara o nogo ni fe
an fana ka ministre be jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kunna ale Algérie jaabi Ablaye Diop ko cogodi a ko ko min ye Algérie ale dusukasilen de y'a mɛn k'a fɔ ko Algérie o ministre b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɔgɔn kan n'o ye Attaf ye ko filɛ nin tuguni ko kana i sen don ka n'i da don Mali kɔnɔ kuma na ko ka terrorisme k'o jɔgɔrɔma dondoli baara kɛ ko Algérie ministre a ka kuma ko b'a yira k'a fɔ sa ko olu kan ka laseli kɛ laseli min n'o tɛmɛna sɛbɛn kan sa n'o sɛbɛn ye 64 ye janvier kalo tile 25 tɛmɛnen san 2024 o min kɔnɔna na olu tun y'a fɔ Algérie ɲɛna a ka ko faamu nka olu ye min lakɔlɔsi Algérie sen bɛ bamanciwale ni jugawale kɛlɛli de la an ka jamana kɔnɔ min ye k'anw ka jamana k'a lajɛ k'a fɔ k'a b'o dafiri ka tila tuguni ka sigiyɔrɔ di o bamanciwale ni jugawale kɛlɛbaw bɛɛ lajɛlen ma olu ka tila k'olu bila wale la wale minnu bɛ se ka degun ta ka ɲɛsin Mali jamanaden gansanw ma minnu m'a min u m'a bɔ ale ni cɛncɛnfuga jamanaw ko sisan kɔni k'a faamuna k'a fɔ Diop ka kuma na ko min ye Algérie ye a yɛrɛ de tɛ fɛ fiyewu Mali sɔrɔdasiw ka se sɔrɔ ko Mali sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ni se min bɛ ka sɔrɔ bi ni jugawale ni bamanciwale kɛbagaw ma k'o bɛ digi Algérie la sabula maa minnu bɛ o baliya la ko Algérie de bɛ k'olu kɔkɔrɔma don ko n'o y'a sɔrɔ ɲɛnɛfin de bɛ Algérie la k'a fɔ ko kow kɛcogo tun bɛ cogo min na kɔrɔlen ko Algérie ka kunun ka bɔ sugo kɔnɔna na an ka ministre min bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna a ko ale kɔni kamana guwanen a ɲɛ b'a la k'a fɔ ko Algérie halisa a bɛ ka kɔkɔrɔma doni ta ka ɲɛsin maaw ma ani ka se k'i da don kuma bɛɛ Mali ale ka kɔnɔna kuma na k'olu dun bolo an bɛ ɲɔgɔn bolo cogo min an ka to ten koyi maa ti maa ka marala wa maa man ka jɔnya ta ka ɲɛsin maa ma maa man ka tigɛzoya fana ta ka ɲɛsin maa ma Ablaye Diop ka bataki kɔnɔna na a ko Algérie kaw ka ministre bɔra ka kuma min fɔ nin ye n'o ye k'i da don Mali kɔnɔ kumaw la ko o ka dan nin ma a kana dafa fila tuguni sabula olu b'a dɔn k'a fɔ min ye Algérie gouvernement yɛrɛ ye a ka fɛɛrɛw a ka taabolo ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye bamanciwale ni jugawale kɛbagaw olu kɔkɔrɔma doni ni u dɛmɛbaga jɛkulu k'olu b'a dɔn k'a fɔ k'o kɛkun ye min ye Mali dun a ka yɛrɛma hɔrɔnya ani cɛncɛnfuga jamana minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi n'o ye AES ye foyi tɛna na bɔ o la ko wa fana ko min ye Mali ye ale m'a ɲini maa fɛ i kana fɔ k'i bɛna na misali d'ale ma a m'a ɲini maa fɛ i ka n'i da don a ka kuma na a y'a fɔ bɛɛ de ɲɛna dɔrɔn ni juguya ni bamanciwale kɛlɛli a b'o fu siri o la fo ka se a dan na yaasa a bɛ se cogo min na k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Ablaye Diop ko min ye Algérie ministre ye ko ni baara b'u ma yan'u k'u ci bila anw ka dugu kɔnɔ kumaw la k'u yɛrɛ lajɛ dɛ k'u yɛrɛ ka fɔkɔɲɔgɔn min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'u tɛ kumaw kan wa u ka jamana kɔnɔna na ko wa fana ko min ye kabili ko kuma min b'u dala ye k'u t'o lajɛ wa ko ka Mali to yen Mali k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛ bi na a seko ni a dɔnko la a ko ka ko bɛɛ lajɛlen jateminɛlen kɔfɛ sa ko min ye Algérie jamana ɲɛmaaw ye k'u b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ ka bamanciwale ni jugawale mɔgɔw kɔkɔrɔma don ko nin waati in na k'olu kɔni b'a f'u ɲɛna kangarida de ye nin ye kangarida min u b'a ɲini u fɛ u k'u mago don u yɛrɛ ka kow la u k'u ɲɛsin u yɛrɛ ka kow ma wa maa si tɛna na bɔ kɔ kan k'a fɔ k'i bɛna na i sen don Mali ka ko la walima kana fɛɛrɛ tigɛ min ye den juguya fɛɛrɛ ye k'o tɛna na se ka ɲɛ sɔrɔ yan ko Mali ale ni Burkina ni Niger u kalikan don k'a fɔ ko AES kɔnɔna na bamanciwale ni jugawale kɛba u b'a kɛlɛ ka se fo a dan na Kuluba janvier kalo tile fɔlɔ san 2024 Ablaye Diop Mali ministre bɛ jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ale ko kunna kɛba ko AES a ye logo sɔrɔ logo in a dira jamanakuntigi ma nin kalo in tile 30 ale yɛrɛ a bugunatigɛ u y'u da don a la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye waliya in kɛra sa ministre minnu bɛ AES jamanaw olu ka kunnafonidiko o kunnasalo tun bɛ tile 3 baara min na o kuncɛli senfɛ n'i ye logo in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko woroji o kɔni de korilen don woroji korilen sa ko o bɛ jamana ninnu kɔni olu ka fara ɲɔgɔn kan o de ko fɔ ko n'i ye woroji in ta k'a lajɛ i bɛ tile fana ye tile wulilen kura o b'o sanfɛla la yen ziraju o fana bɛ yen zira min bɛ jamana ninnu ka seko n'u ka dɔnko o ko fɔ u bɛɛ lajɛlen bɛnnen jɛkulu kelen na n'a bɛ fɔ o ma ko faraɲɔgɔnkan jɛkulu u b'o fɔ ko min ye maaw jaw ye ziraju dugu ma sa ko jɔyɔrɔ ye min ye o ye jamanadenw ye jamanaden minnu wulilen don k'u jɔ bi n'olu bɛ fɛ u faso ka taa ɲɛ lolo 3 min bɛ sanfɛ n'o bɛ ka yeleku k'o ye AES jamana 3 lolo ye Mali Burkina Niger
wa min ye lolo place ye o bilalen do sabula ni maa wɛrɛ nana kana fara AES ka don min i ka lolo bɛ fara ka lolo place o bɛ ala hali bi min ye ORTM na Burkina bɛ u ka ministre bɛ u ka jamana kunnafonidiko kunna n'o ye Gilbert Ouedraogo ye ale ko min ye logo in a taara cogo di jamana saba in bɛɛ lajɛlen ye saba di kana koyi o saba nana kɛ 9 ye Bamakɔ kɔnɔna yan 9 in sa o bɛɛ lajɛlen de lajɛla filɛbagaw fɛ ka tila ka dɔwɛrɛw ta o la tuguni ka t'o di jamanakuntigi ma jamanakuntigi sabaw k'olu bɛnna ka min ta ko o de ye nin ye n'o ye Confédération des États du Sahel ye lolo saba o ye a tamasiyɛn bɛɛ la belebeleba ye ka tila ka AES o bugunatigɛ k'o kɛ dalateliya la k'o bila dugu ma Claver Bakɔrɔba Traoré ni ale ye politiki bana ye a ko nin ɲɛna kosɛbɛ ko sabula ko nin waati in na min ye AES maaw ye u na u filɛlan dɔn u na u yecogo dɔn u na tamasiyɛn sɔrɔ u yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ n'u y'o ye fɛnw ka ko ye AES ye ko min ye AES ye a kan ka nin baara in teliya ka taa sira wɛrɛw fɛ ka se ka min ye logo in ye ka tamasiyɛn ye k'a bila ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ dugudenw bɛ se ka a sɔrɔ cogo min na wa min ye nin ko in ye k'o t'a bannen koyi Claver ka kuma na k'u ka jamanaw dancɛ k'o fana lajɛ koyi ko sabula bi ko bɛ ka kɛ ye minnu tɛ bɛn han sabula o fana ye AES ko dɔ ye u k'o fana lajɛ o bɛ se ka kunbɛn cogo min na n'o tɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka baara min kɛ nin ye ko nin bɛ se ka kɛ koba ye min bɛna don nataw la u ka baaraw nɔgɔya u bolo wa nin waleya kelen kɔnɔna na sa AES u bɛna na u ka web TV u bɛna na o sigi sen kan arajow n'o ye arajo sobaw ye k'olu sigi sen kan min ye AES.ml ye u y'o fana sigi sen kan o de bɛna na sa k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ nin waati in na yaasa kunnafoni juguw ka se ka olu kɛlɛ n'an bɔra yen an bɛ taa douanelakaw fɛ yen san banna douane ale ye min sɔrɔ musaka la n'o o ye tɔnɔgantɔnɔ ye o ye miliyari 71 buruburu 4 ye décembre kalo tile 31 san 2029 nɛgɛ kanɲɛ fu waati douane ale kɔni sɔrɔ o butɔn tun bɛ ka yɛlɛko kɛba a ye yɛlɛli min kɛ sa a nan'i jɔ ngaki miliyari 866 miliyɔn 462 la kaki o kɔni n'i y'o sanga salongo ta ma o kun ye miliyari 795 ye o y'a yira sa k'a fɔ ko 100 sarada la douane ale nana se 108 buruburu 99 ma dancɛ min bɛ o la sa n'o ye faranga in ye o de bɛ bɛn sa sefa wari miliyari 71 buruburu 4 ma n'i ye sɔrɔ in ta k'a lajɛ Amara i b'a ye k'a fɔ ko taji n'o ye pétrole ye ale sera ka min ladon jamana kɔnɔ o ye sefa wari miliyari 260 buruburu 2 ye ale kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ k'a sɔrɔ a kun fɔra sa k'u kun ka sefa wari miliyari 240 de ɲini 100 sarada la o taara se 108 buruburu 4 ma n'i ye o ta k'o lajɛ a bɛ komi sefa wari miliyari 20 buruburu 2 o de sɔrɔla ka fara u ka laɲini belebeleba kan marchandise n'o ye jagofɛnw ye ale ni fɛn girima minnu bɛ don jamana kɔnɔna na olu niyɔrɔ taara se 100 sarada la o tɛmɛna 109 kan buruburu 4 kan olu ye min ladon jamana kɔnɔ sefa wari miliyari 606 ani buruburu 1 o musaka ye n'i y'o sanga salon ta la o kun ye miliyari 555 ye min ye miliyari 51 u y'o de sɔrɔ ka fara ka taa di faso ale wagande la n'i ye douane yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko min ye direction générale de douane ale kɔni sera ka sɔrɔ min kɛ ka fara a ka tɔnɔkan kan ni o ye nin waati in na o taara se fo sefa wari miliyari 71 buruburu 4 o y'o ye o de la sa min ye inspecteur général de douane Amadou Konate ale n'a ka cɛdenw u ye san laban cogo ɲuman na laɲini min kun kɛr'u fɛ jamana maaw fɛ sa u sera k'o sigi sen kan min ye sɔrɔ ye k'o yakubali kɛ k'o baaraw sigi sen kelen kan dungo jugu ale ni maa minnu bɛ n'olu bɛ sonyɛniw kɛ u y'olu caman minɛ dɔrɔgu ka taa fara makɔrɔniw n'a ɲɔgɔnnaw ka sa ani sanu maa minnu tun b'a fɛ ka boli n'o ye u y'o olu kɔni minɛ sa fo ka taa se 35 ma san tɛmɛnen kɔnɔna na min ye ɲinan san ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ fana san min bannen filɛ nin o kɔnɔna na douanelaka minnu bɛ an fanfɛ bolo fɛ diɲɛ seleke 4 tɔgɔ la o ɲɛmaaya danga o b'an ka douane directeur b'a bolo n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate o bɛɛ n'a ta fana Mali fana a jantolen don o la baaraba minnu sigira sen kan i n'a fɔ jamanakuntigi a fɔ a ka kuma kɔnɔna na cogo min na o ye maaw n'u bolominɛnw olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na AES kɔnɔna na
k'u y'olu bɛɛ lajɛlen kalanso ɲɔgɔn na Amadu ale ka wuli ka jɔ la fɛɛrɛ minnu bɛ douane laka saba ninnu bolo u bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛw ye kelen ye wa n'Ala sɔnna a ma don nataw la douane saba in u bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ douane ba kelen fana ye o baaraw bɛ sen na ni san 2024 o kɛra tare douane lakaw fɛ yen san 2000 kɔnɔna na ko maaw na kibaruya wɛrɛ mɛn dɛ sabula baara u y'a bila yɔrɔ min na novembre kalo tile 15 tɛmɛnen u y'a ta caw inspecteur général a ko maa si kana da koyi ko sabula san min filɛ nin maaw bɛna na ɲɛsin jamana in ma de sɔrɔ min bɛ yan Amara o ye douane mɔgɔw ka baaraba ye sanu minnu fana bɛ yen bi tiɲɛ yɛrɛ la a ko a y'a ka cɛdenw bila baara la ka ban inspecteur général de douane Amadu Konate an b'a fo a ka douane baarakɛlaw fo Sanogo bureau de enquête la olu amulu fana fo min ye Mungoro ye Raphaël ka taa se Abdramane Jakite ma Jalo nunu an b'u bɛɛ olu y'anw sigi ɲɔgɔn ye Amara ɲanw tɛ Sanogo Konate n'a ka mɔgɔw bɛ fo Sibi sira de la f'i ka poste fɛ péage tɛmɛ i bɛ sɔrɔ ka se Konate ma nka Sanogo b'an kɔrɔ yan Amadu Sanogo kɔni ale b'an kɔrɔ yan bon i b'a dɔn ko baara fɛn fana mɔgɔ kɔni n'i ye dɔɔnin kɛ i bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ɲinan fana douane minnu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la an b'a fɔ sa Ala ka k'u ma lafiya ye u bɛ t'u bolo don fɛn fɛn na Ala k'aw ɲɛ ka d'u ma jamanakuntigi ka musaka ko hukumu kɔnɔna Amara bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Asimi ye ale kɔni b'i bolo fa k'a to tuma bɛɛ muso lujurabaatɔ 100 maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sigi o maa 50 donbolo kɛra olu ye diɲɛ seleke 4 tɔgɔla don min bɛ yen sa n'o sigilen don maa minnu bɛ sigi olu tɔgɔla o tako 27 o tun bɛ yen ka kɛ ni lujuratɔ olu ka tɔn fɛn ye jamanakuntigi yɛrɛ tɔgɔla sa n'o ye général d'armée Asimi ye ale yɛrɛ y'i kɔ don nin ko in na koyi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sigi olu bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na ani ka se ka kumaw faamu o maa 50 taara min ye musow ye sa olu fana taara ka donbolo kɛ olu ye moto ka taa se balow ma o bɛɛ lajɛlen dira waleya in a kɛra juma tɛmɛnen min ye lujuratɔw olu tɔgɔla so la Bakaribugukaw fɛ sigida 2nan kɔnɔna na waleya in sɛɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye jamanakuntigi yɛrɛ ka kankɔrɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o ye Agibu Damale n'an b'a wele ko Junior J ka taa se an terikɛ n'o o ye colonel Cheikh Mamadu Serifu Tunkara ma ale dafu ye présidence la ale ni œuvre sociale maa bɛɛ lajɛlen présidence tɔgɔla ni jɛkulu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Bakaribugukaw fɛ sa lujuratɔw ka so la lajɛ kun ye min ye sa ka se ka donbolo kɛ maaw ye maa minnu bɛ bi n'olu bɛ sigibaatɔ maa 50 u y'olu kɔni ta sa olu ka kumaw n'u ka kow kɛcogo n'u ka ko faamuya cogo o kalanw kan ka kɛ cogo min dɛmɛ bɛ se ka kɛ olu ma k'u bɔ dɛnkɛrɛfɛ la o baaraw sigilen no sen kan min ye bobow ye k'a fɔ maa minnu bɛ n'olu bɛ susu olu fana tɛmɛnen kɔfɛ u ye donbolo kɛ musow ye ɲɔ malo tulu ka taa se makɔrɔni ma u y'o fana di musow ma muso minnu bɛ bi n'olu ye lujurabaatɔw ye min ye moto ye n'o ye katakatani ye u y'o tan di moto fana n'o ye jakarita ye u y'o fana di ka taa se balo yɛlɛmalenw ma ani machine bɛ kɛ ka balo yɛlɛma o dira lujurabaatɔw ka tɔnjɛkulu maaw ma n'o ɲɛmaya bɛ Atuma Jigine bolo nin bɛɛ lajɛlen kɛra Bakaribugukaw fɛ yen min ye jamanakuntigi ale tɔgɔla 31 su yaasa ka se ka sirabaga kasara dɔgɔya ministre 3 olu tun bɛ Bamakɔ bɔlɔnw kɔnɔna na général de division Daoud ale tun bɛ o la ka taa fara min ye Madina Sisoko kan n'a bɛ Damelakaw ka sigi la min ye an yɛrɛ terikɛ ye n'o ye Fɔnba ye an tɔ ma ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan Amara ko se ka sirabaga kasara dɔgɔya sa olu kɔni ye munumunu salo kɛ u ni sifinw denmisɛnninla ka maa 500 kun talen olu ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na dɔnniya sɛbɛnninw tun b'u bolo a b'a fɔ min ma nanzarakan na ko dépliant sigida fɔlɔ 2nan 3nan 4nan 5nan ka taa se 6nan ma ale ni kalabankɔrɔkaw fɛ yen ka kati far'o kan ni maa 500 ye o wo cɛw bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka taa don sa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye yaasa faamuyali bɛ se ka kɛ cogo min na sirabaga kasara maa minnu bɛ yen n'i ma ceinture don i ma casque don i ka volant na i bɛ ka téléphone ci u ye ninnu bɛɛ lajɛlen la faamuya ministre min yɛrɛ bɛ sifinw kunna a ko nin waleya in kan ka o ye tiɲɛ ye han o man ka da 31 dɔrɔn ma ko waleya in fɛn kama kɛba bɛɛ ŋa minɛ n'u fɛ yan ale ti casque don kuma si o bon a sɔ kɔni ale kuma bɛlama de bi ta ti casque don fiyewu wa ni i b'a sɔrɔ a b'a ka dagɛlɛya la o bolo nin na tuguni a bɛ ka ɲɛfɔli kɛ a bɛ ko zu i t'a fɔ cogo a b'a ta fɔ
ayiwa ko nin ko in kɔni kɛra 31 na nka yan'o cɛ kogo min dilanna yirimajɔkaw fɛ yen n'o ye tanganan kogo ye sigida 6nan kɔnɔna na Amaduba Mayiga fɛ n'ale ANASER directeur ye o kurumo karili kɛra Madina Sisoko ɲɛna n'ale bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la u y'a yira sa k'a fɔ ko kogo in kɔni kɛkun ye min ye fɛn minnu ti bɛn fiyewu n'i bɛ siraba kan ka ban o ye ka telefɔni ci k'i to motoboli ou mobili boli la i tɛ k'i ka casque don i tɛ ka ceinture siri walima k'i to fɛn na ka vitesse ba ta ten k'olu kɛkun ye o ye mɔgɔ bɛ se k'o faamuya cogo min na ANASER ale y'a kɛ ko wa ko ni don tɔw fana nana waati nataw la fana k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali sigi sa yaasa cogo min nin ko in bɛ se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ka ɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na baara in kɔni kɛra via digi u y'aw ka muso nata nin de kɔfɛ a u bɛ n'u sigi a ɲɛfɛ sini kogo in yɛrɛ dɔw kun nɔgɔlen don ninnu u t'a mɛn u t'a mɛn dɛ k'a fɔ ko kogo dilanna k'u bɛ to a kɔfɛ jamais u bɛ n'u sigi a ɲɛfɛ de fo maa ka sɔrɔ o la dɛ maa de bɛ sɔrɔ ka bila a la sinon a ma nɔgɔn Kɛnsanbugu polisiso maa ɲininen dɔ u ye ale minɛ maramafɛn tun b'a bolo a n'a mugu ka taa fara dɔrɔgu caman kan polisiw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri kɔnɔna na ka ɲɛsin ni sanyɛlɛma seliw ye sa Kɛnsanbugu polisilakaw olu ka ɲɛmaaba ni o ye Isa Sangare ale n'a ka maaw olu y'u boloda bamanciwale bingalikɛla dɔ kan bingalikɛla min ni ale yɛrɛ kɔni kun ɲininen don u fɛ koyi sabula maa dɔ tun ye laɲini kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen in ye ko n'a ye maa sɔrɔ a b'i ba dɛbɛ dasi k'i fa ni ba ni i hakili tɛ nɛni jugu fɛn fɛn la a b'o f'i ma k'i bolofɛn puruti la ka mugu ci la ka taa n'a yɛrɛ ye maramafɛn min tun b'a bolo wa ko san kalo 12 a ɲɛ ti yɛlɛ ne t'a dɔn maa min ɲɛ ti yɛlɛ u bɛ se ka bingali kɛ cogo di k'a falen de don san kalo 12 wa nin waleya ninnu u nana sɔrɔ mun fɛ maa dɔ de bɛ yen o taara damakasi kɛ polisiso la k'a fɔ komisɛri n'a ka maaw ye ko dɔ b'olu ka fan fɛ ye k'a tɔgɔ ye ko IM san 27 k'a ye ko 12 a bɛ maaw fa neni k'u ba neni wa min ye mugu ye a b'o ci cogo min a b'o ci ten u taara sa IM u y'a bɛlɛnbɛlɛ k'a nɔnsi bɛlɛ ka taa ta caw Bakaribugukaw fɛ yen min ye sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu bɛ sigida Kɛnsanbugu polisiso la n'o ye 3e arrondissement kɔrɔ ye a ko a bɛ mugu ci Amadu ko ala ka nin ci dɛ n'i y'a da a y'a min b'a kɔfɛ o ka marifa ka bon n'a ta a y'a ta da u ma tɛlɛ k'a la koyi maa min yɛrɛ wurukutura ka bin o a falen don u y'a cɛ ka na n'a ye polisiso la Amara tuma min na u bɛ taa ɲininkaliw ni fɛnw ban tuma min dɔ ko k'anw bɛ ka nin ɲini koyi inspecteur dɔ ko k'olu bɛ ka nin ɲini a mɛnna jaa cɛ in a ɲɛ tana ye Jakarta de ye n'a kɔni ye i kɛra maa ye n'i bɛ Jakarta kan a b'a minɛ i la wa dɔrɔgu a b'o feere cogo min a b'a min ten cogo la wa a kɛlen don ka denmisɛnnin caman ne kuma yɛlɛma nin waati in na u y'a yira sa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se ka ko dɔn o fana nɔgɔnni fɛ fana tuguni kalo in tile 27 5 heures du matin waati Ngominkaw fɛ yen u ye dɔ fana minɛ sa o kɔni tun bɛ moto taxi de kan moto taxi bolila in o de y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni sɛgɛnna dɛ sabula min ye ale ye waati ni waati mɔgɔ bɛ na jan de da ale ɲɛ wa u ka moto taxi taara ye Bagadaji han sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ u y'ale ta d'a ma maa tɔw olu bila ka taa polisilakaw tribunal mɔgɔw olu ka bolo kan sɔgɔmada in na nin bɛ dan sigi an ka kunnafoniw na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ